nɛgɛ ɲɛtan ani 7 bɛ kuri mali ani bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛtan ni 2 ma Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba novembre kalo tile 6 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Amérique jamana tigisigi kalata min kɛra kunu tarata novembre kalo tile 5 kalata jaabiw bɔra sebagaya kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ta ye a sugandira Amérique kalatalaw fɛ Texas, Floride, Caroline du Nord, Georgie, Wisconsin, Pennsylvanie. Donald Trump ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni kalatakan 270 ye ni kalata in tun jilajalenba don min jateminɛli kɛra diɲɛ jamana caman fɛ ka fara jamanadenw yɛrɛ kan ka kɛ ni kalata jaabiw bɔli ye maliden minnu bɛ Texas ani Pennsylvanie ni olu ye kalata ni jamanatigisigi kalata la VOA Banbara bena o dɔw bisimila a ka bi malikura kunnafoniw kɛnɛ kan a y'aw bisimila. an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka malikura kunnafoniw o sigira a ka arajo fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan. Amérique jamanadenw bɔra kunu ka kalata n'o bɛna tarata ma novembre kalo tile 5 jamanadenw n'o ye kalatalaw ye républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump de sugandi a ka sugandili a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko a ye kan 270 ɲɔgɔn de sɔrɔ kalatalaw cɛma min kɛra sebagaya sɔrɔli ye kalata jaabiw bɔra yɔrɔ minnu na ka sebagaya di jamanatigi ma o ye Texas, Floride, Caroline du Nord, Georgie, Wisconsin ani Philadelphie o fanfɛ yɔrɔw la. VOA Banbara ka kunnafoni dila Moribo Dambele ye kunnafoni minnu sɔrɔ kalata yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ kan bakuruba la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Républicains ka cɛbɔ Donald Trump ale sugandira arabadon Amérique jamanadenw fɛ ka k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ 47 ye. Nin ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ segili ye 2 ye. San 4 a tun samasamali donnen a kɛlen ka jamana ɲɛmɔgɔya o bɔsilen ka bɔ a bolo. Mun tun nana ni mankan ye ka ɲɛsin u ka wasadenso ma Capitol. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a tun ɲangira k'a fɔ ko a ye wari dɔw sara fanga yɛrɛ kofɔ senfɛ san 2016 wagati la ani a kisira ka bɔ ni kɛnɛkarabɔ wale 2 ɲɔgɔnna ma. A ye sebaya min sɔrɔ Wisconsin, Trump a ye kuru 270 sɔrɔ mun b'a to a bɛna se ka Amérique jamana ɲɛmɔgɔya k'o sɔrɔ. Républicains ye u ka wasadenso Sénat o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Ɲɔgɔndan minnu fɛnɛ tun bɛ wasaden so 2nan nɔfɛ ni o ye Chambre des représentants ye o bɛ bolila New York ani Californie kan ni démocrates b'a a lajɛla u bɛ se ka kuru damadɔ sɔrɔ ye cogo min na wagati min na républicains ye balila ka se fɛnɛ sɔrɔ. Jamanadenw ka nin jaabi a balila jateminɛlikɛla so caman na. Duniya mɔgɔ caman ye Donald Trump wele ka foli bila a la nka ni caman y'a yira k'a fɔ ko u kɔni u timitiminen don a koɲa fɛnɛ na. Donald Trump duniya yɛrɛ sɔrɔ ta cogoya kan ani kɛlɛ minnu bɛ duniya kɔnɔ bi ka sababuya kɔ o ye. Donald Trump a ye sebaya sɔrɔ Kamala Harris kan ni o ye a fadema ye ni ale nana bila Joe Biden ni ale y'i senbɔ fanga ɲini koɲa la. A ka laseli baro senfɛ Palm Beach a y'a yira k'a fɔ ko ala y'ale kisi yaasa ka se ka na Amérique fɛnɛ kisi. A ye foli lase Elon Musk ma ko o ye lolo ye wa ko jinɛ don. Amérique jamana ɲɛmɔgɔ a ye laseli kɛ ko Amérique ye ni fanga sarati di olu ma wa a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna Sénat u bɛna sebaya fɛnɛ sɔrɔ ye ko nin bɛna kɛ Amérique ka sanu wagati ye. A ye foli lase a ka denbaya ma ani a denw ani a baarakɛɲɔgɔnw yaasa ko ka se ka Amérique jɔ a sen kan ani k'a lakɔgɔ. A ko ale tɛna lafiya ko fo a ka se ka Amérique lakɔgɔ kosɛbɛ a denw ani a kanubagaw fɛnɛ ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Pennsylvanie mara la Philadelphie min ye yen faba ye n'o lakodɔnnen don ni kalatalaw ka kan caman sɔrɔli ye ni Donald Trump ye sebagaya sɔrɔ ye. VOA Banbara ka ciladen George Atino ale bɛ Pennsylvanie ni waati in na a bɛna ka na ɲɛnabɔliw ni kunnafoniw di an ma a koɲa kan. George i n'u la. Ni waati in na an b'a dɔn k'a fɔ kalataw jaabi bɔra sebagaya dira Trump ma nka fɛn min ye fan filaw ye n'o ye kalatalaw ye républicains ka fan ka fara démocrates kan kɛnɛ yɛrɛ bɛ cogo di ye?
an la Mariam lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen la Mariam i k'a dɔn k'a fɔ ko kabini 1992 ni o ye san 1992 ye ni ye a siɲɛ filanan ye k'a fɔ ko Pennsylvanie kan ka kɛ bilenman ye n'o b'a jira k'a fɔ ko Pennsylvanie olu ka républicains sugandi wa Mariam o fan fila bɛɛ kɔni o siɲɛ fila bɛɛ kɔni kɛra ka taa Donald Trump kanu la sabula fɔlɔ o kɛra san 2016 ni o ye 2016 ye filanan kɛra ɲina san 2024 kalata sen fɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin b'a jira k'a fɔ sa ko Donald Trump kɔni ale ye Pennsylvanie kɔni kalatalaba 19 kɔni bila a tufa la wa Kamala Harris kɔni ale sera de ka sebaya kɔni bɛ sɔrɔ Pennsylvanie duguba dɔ kɔnɔna la i n'a fɔ Philadelphia, Harrisburg nka o kɔni ma bɔli kɛ sabula n'i ye a ta bakuruba la i b'a ye k'a fɔ ko Donald Trump kɔni ale ye se sɔrɔ Pennsylvanie dugu tɔw kɔni caman bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ Butler o kɔni ye dugu ye mun yɛrɛ kɔnɔna la sa Donald Trump juillet kalo tɛmɛnen marifatigi dɔ tun ye a ɲini ka dankari a ni la ye wa sɔn wɛrɛ na ne tagara Donald Trump kɔnibaw kɔni sɛgɛrɛ ani fana Kamala Harris kɔnibaw ani Donald Trump kɔnibaw minnu kɔni a kumana sɔgɔmada na olu ye a fɔ an ye k'u kɔni nisɔndiyalen don sabula sisan kɔni olu ka fɔ la ko jamana kɔni ye ɲɛma sɔrɔ mun kɔni bɛna olu ka laɲiniw kɔni waleya ni Kamala Harris kɔni kɔnibaw minnu fana kumana olu dusu kasilen don sabula ko u ka musobɔ fanga ɲinina kɔni ko ale ma se ka sebaya sɔrɔ wa dɔw yɛrɛ y'u kan bɔ k'a fɔ ko olu dabali bannen don cogo min na jamanadenw kɔni olu ye sugandili kɛ ka ɲɛsin Donald Trump ma wa i ka dɔn k'a fɔ ko kalata kɔni kɛra yan basigi kɔnɔna la jaabiw fana bɔlen kɔ mankan kɔni ma ye yan a Philadelphie hali n'o y'a sɔrɔ yanni kalata in cɛ siranya kɔni o tun bonyanen don kosɛbɛ Mariam George Atino Philadelphie VOA Bambara tɔgɔ la George Atino an ka foli bɛ ye nin tun ye VOA ka ciladen ye Philadelphikaw fɛ ka tɛmɛ ni kalata kunnafoniw ye hali bi républicain ka cɛbɔ n'o ye Donald Trump ye sugandira ka kɛ Amérique jamanatigi 47nan ye yan min kɛra seginni siɲɛ filanan ye ka segin ka na fanga kunna Trump ale min kɛra républicain ka cɛbɔ ye tun ɲankira kiiritigɛlamɔgɔw fɛ waati tɛmɛlenw na min dara jamana ka duguduguli gafe ko dɔw kan ka fara o fɛnɛ kan a kisira ka bɔ dangarili wale fila ma nka ma caman y'a yira k'a fɔ o m'a to sugandili ka kɛ jamanadenw fɛ ni ka kɛ jamanatigi kura ye Kayatu Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Donald Trump bangera san 1946 la kɛnyɛrɛ ye cɛmɔgɔba nafolobatigi don wa jabarani cɛmɔgɔba fɛnɛ tun don a kɛra l'Amérique jamanakuntigi ye a siɲɛ fɔlɔ la san 2016 la waati min na a ye Barack Obama nɔrɔ bila a ka fanga tako filanan laɲiniw ma sabati san 2020 kalataw la min senfɛ Joe Biden ye gagné sɔrɔ a kan fanga bilalen kɔfɛ a jalakila ne ka tila ka a ɲangi kosɛbɛ ne san 2016 kalataw ɲagaminiw ni u namaraliw ye nka kɔsegi ɲɛnama ma bɔ o jalakilikan ninnu kɔnɔna la ne balina taabolow ye mɔgɔw tun sigilen tɛ ni min ye Donald Trump ye l'Amérique masayaso minɛ kokura san 2024 kalata ninnu na minnu kun cɛra kunu ani a faden démocratiw ka musobɔ Kamala Harris cɛla la a ye gagné sɔrɔ min kan ne kanbatigi grand électeurs ka sugandiliw 270 ye 219 kan nin gagné ninnu san 4 ɲangiliw ni jalakiliw minnu ye a lase kiirisola taga ma ye Donald Trump bolo koba ye Trump lakodɔnnen don ne a kumacogoya min man mɔgɔ caman ye a ye kumakan ɲumanw kɔni fɔ a ka yɛrɛkofɔw senfɛ a kɔkɔrɔmadonbagaw ye yaasa a ka se k'u kanw sɔrɔ Donald Trump lakodɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔ kunnafoni siraw fɛ ɲiningali caman bɛ Trump ka fanga taliko kura nin kɔfɛ an bɛ a lase aw ma k'a fɔ an ye maliden dɔw sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ minnu ni olu ye maliden ye n'u yamaruyalen don fɛnɛ ka kala ta u ka maa sugandilen ye min kɛra Amérique jamanatigisi kalata ye kunu novembre kalo tile 5 o mɔgɔ fɔlɔ o ye Mohamed Kamara ye maliden don min lakodɔnnen don i n'a fɔ Trump kanubagaba ka bɔ Philadelphikaw fɛ ale fɛnɛ kɔfɛ fɛn min ye maa wɛrɛ ye n'o bɛ wele ko Mustafa Jabi politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don ka bɔ Texas ni maa fila bɛɛ lajɛlen b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an n'u bɛna masala Trump a ka sugandili kan an bɛ kuma di maa fɔlɔ min ma o ye Kamara ye Monsieur Kamara i n'u la b'a n'u la Mariam ayiwa bisimila an kɔni b'a dɔn Trump kanubaga ye bawo i ye républicain ka tɔnden ye awa sebagaya kɛra u ta ye ko di sebagaya kɛra an ta ye minɛ an ye kuma sapɛla an ye président sɔrɔ an bɛna Sénat sɔrɔ an bɛna kuma chambre représentant fana sɔrɔ o b'an permis k'a ka programme développer ayiwa ni sugandili e bɛ se ka mun de fɔ a balilen la wa
Ah non, ama balana parce qu'on est bara mun kɛ terrain kan o de commence o de résultat filɛ nin ye. Donc comment ça s'appelle kuma mun fɔra ani bara mun kɛra o de labana kɛra kɛ Trump ka victoire ani républicain ka victoire. Comment ça s'appelle a tɔgɔ di Sénat ni chambre des représentants fila la ani président fana. Ayiwa an bɛ kuma di Jabi ma yanni an ka segin ka na i ma monsieur Jabi i n'u la Texas baasi tɛ yen kɔni. Non baasi foyi tɛ Mariam aw bɛɛ nugu la an bɛ bɔ lamɛnnikɛla bɛɛ fo. I y'a fɔ cogoya min na an ye jateminɛw caman kɛ élection in na kosɛbɛ. Trump a kɔni kɛra président ye mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ko caman yera a la mun ɲɔgɔn ma ye président na depuis 1800 wagati à maintenant Amérique histoire la. Ayiwa kalata jaabiw kabiri jaabi kunfɔlɔw ye bɔli daminɛ sɔrɔ ka se fo bi sɔgɔmada in na ma aw ka mara kɔnɔ Texas a kuɲɛw tɛmɛna cogo di ye? Texas kɔnɔ yan nɔ an ma baasiba y'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɛ kɔni mun kɔnɔ o ye Amérique kɔniba dɔ ye n'o ye commune ye n'u b'a fɔ a ma ko Harris County n'i y'a jateminɛ kabini vote par mail mɔgɔw commencera ka taga kɛmɛ sara la ka 47 votera ka ban kabini vote don cɛ hali sanji fana kun bɛnale duguba ninnu caman kɔnɔ mɔgɔw kɔni y'u jija ka déplacement kɛ ka taga vote yɔrɔw la a yera k'a fɔ fana jaabiw bɔlen k'a fɔ yɔrɔ dɔw kun bɛ yen nɔ hali olu kun bɛ vote fɔlɔ démocrates ye n'o ye u ka frontière da ninnu ye Mexico mara fanfɛla ninnu o mɔgɔw caman votera républicains ye ɲinan donc o ye signe ye mun ye Donald Trump fangaba don a la tuguni ka fangaba don hali sénateur choisili la tuguni Texas kɔnɔ a ɲinan. Ayiwa démocrates ye Trump ka nin sugandili ka kɛ jamanatigi ye ko kura u ye a faamu cogo di kunnafoni bɔli daminɛlen kɔfɛ? Bon u b'a fɔ mun ma tubabu yɛrɛ b'a fɔ ko démocratie ye luxury de n'i tɛ se ka a facture sara dɔrɔn a bɛ minɛ i la an ye jateminɛ kɛ nin san laban in na mɔgɔ caman y'a ye k'a fɔ Democratic Party gɛlɛya dɔw tun bɛ Amérique kan mɛ u ka baara ma ɲɛsin Américains yɛrɛ ma kosɛbɛ n'o ye kɛlɛw ye diɲɛ fan caman san tan laban in kɔnɔ u ye wagati o wagati kɛ a bɛɛ bɛna kɛ gɛlɛya minnu u b'u ɲɛsin diɲɛ ma ka tɛmɛ u yɛrɛ kan. Bon Amérique dun fana n'i y'a jateminɛ démocrates filɛ nin ye fɛn mun tɔgɔ ko cɛ ni musoya ko n'o ye gay ni lesbienne ye o policy mun b'u bolo mɔgɔ caman t'a supporter hali an immigré minnu yɛrɛ fana bi yan nɔ ne ye jateminɛ minnu kɛ kosɛbɛ mɔgɔ caman farala républicains kan parce que o agenda in kun man d'u ye kana fara an farafinw kan an ka jamana ninnu fana bɛ kɛlɛ minnu na Amérique tɛ ka sela kɛ i kolo gɛlɛya ka tasuma da faga cogoya min na donc mɔgɔ caman bɛ problème caman bɛ ka fara immigration kan laban in na Covid kɔfɛ ani économie donc Donald Trump yelen don komi cɛ don cɛ mun n'a ye kuma min fɔ a b'a kɛ donc américain bɛɛ y'i yɛrɛ ye bi ko an ka taa yen fan fɛ parce que an sɛgɛnna ni sira minnu kan na an tɛna fɛ ka segin o kan bilen quoi. Ayiwa Kamara an bɛna ni e ka kuma di ma e yɛrɛ fɛ Trump ka fɛɛrɛ kɛra mun ye jɔn walasa ka se ka kalata sebagaya sɔrɔ kunu? Comme balimakɛ ye mun fɔ o Texas Trump ye comment ça s'appelle il focusé Amérique problème de kan économie ani problème social minnu bɛ yen parce que LGBTQ a ye mun fɔ cɛ ni musoya comment ça s'appelle problème bɛ ka wuli jamana in kɔnɔ yan école programme bɛɛ bɛ ka changer ka bɛn olu ma fɛn caman bɛ ka kɛ mun man di mɔgɔw ye kosɛbɛ bon mɔgɔw y'o exprimer plusieurs fois mais a bɛ ka continuer surtout démocrates ka support ba de b'o la bon n'a kɛra fɛn min fana ye ko mun tɔgɔ ko inflation américains fɔlɔ Amérique yan dumuni tun tɛ plus de 20% mɔgɔw ka sara bata bibi n'a kɔni dumuni prix yɛlɛna essence prix yɛlɛna fɛn bɛɛ prix yɛlɛna hali so yɛrɛ sanni sisan a ka gɛlɛn denmisɛnninw ye baara daminɛ sisan mɔgɔ minnu bɔra université ni fɛnw na n'u ye baara daminɛ k'a fɔ k'u ka so premier san mun ye tradition Amérique yan a ka gɛlɛn école prix dɔ bɛ ka fara kan école bɛ ka changer sisan école programme bɛɛ bɛ ka changer ka bɛn LGBTQ programme ninnu de ma donc comment ça olu fɛn suguya ninnu bɛ se ka mɔgɔw bila miiri la dɔɔni Donald Trump bɛ ka solution minnu proposer k'a b'a sen bɔ diɲɛ kɛlɛ ninnu na ka essayer ka comment ça s'appelle ka an ka économie redresser an ka programme social redresser ka Amérique bila niveau min na fɔlɔ parce que Amérique fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ diɲɛ kɔnɔ sisan. Ayiwa e yɛrɛ fɛ dakurunya damadɔ Kamara mun y'a to ɲina kalata la denmisɛn sifinw ani cɛw caman ba bɔra ka kala ta Trump ye?
bon avec comment nous fort au de kadi mo yeo clair ko nous inflation nous barako nous ani aka programme c'est bien déterminé à santé programme social de mun beka LGBTQ ni fa nous que focus sur et démocrate tout taille Ukraine clair influence ça warba de douala jeno warba de douala warba de ka côté bon clair doit mandi américain aurait parce que ba fa ko ka kalete obey inflation clé ka comment ça problème bas de causer mo ka économique en six bara ubeka tien bara comment ça s'appelle ani jamana mo de compétition là comme la Chine ou ubeka grâce anga usine bebe ka tayi donc comment ça s'appelle mo be fait usine do ka sérieux wala c'est ka bara créer ya anga école ke école BC ka demsanu kalan mathématique ni comment ça s'appelle langue ni fait on a ou symbole changement social nous bon on a nous parce que fin de beka démocrate beka cause chama de supporter monter moka priorité quoi aywa ni benando jemukan ta ko flana na amba nyine awfa awkatwanga negeka amena temeni anga segana fia boy soni sisa ka singana awma awkambe abonneez-vous Bambara WhatsApp la WhatsApp na funi fosi kana foiko okanoron kojuko ika WhatsApp konna la ibeta statut la jeorola yen iba sebe VOA Bambara ibanga chaîne ye a kɛrɛfɛ iba sebe ne ko suivre ibe itege digi okan ola fosi te fo eko niko seko ni donko ni ma se dɔgɔnɔ jamana ibe se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Guinée ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de be is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw a y'aw bisimila ni y'an donni VOA Bambara ka malikura jɛmukan ta ko filana o hukumu kɔnɔ min sigilen don Ameriki jamanatigi sigi o kalata jaabi bɔli kan kala min n'a taara kunu novembre kalo tile 5 Ameriki jamana fan bɛɛ o kama maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ caman de ye u ka hakilinaw di Ameriki jamanatigi sigi kalata kan Mohamed Danyogo ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamako Donald Trump ka nali fanga la n'o ye Américain ka président kura ye a nali fanga la a diyara ne munna a diyara ne parce que ne fɛ a bɛna jan falen kɛlɛ minnu bɛ jan kɔnɔ mankan ci minnu bɛ guerre minnu bɛ jan kɔnɔ a bɛna dɔ bɔ o la parce que a y'a fɔ yan'a ka na bɛɛ b'a ka stratégie dɔn bon an ni Mali ni États-Unis cɛ fana an ka fɛn min y'an ka politique interne n'o y'an ka jamana yɛrɛ kumaw ye mɔgɔ min don a t'i da don o la mais fɛn o fɛn bɛ se ka jamana dɛmɛ n b'a dɔn fana a bɛna n'o sira ye ka na n'o taama sira ye ka Mali dɛmɛ an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na. n'an ko kɛlɛkɛla tɛ kɛlɛkɛla mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bɛ a ka jamana cɛfintabalakaw bila ka taga don kɛlɛ la jamana wɛrɛ fɛ ale kɔni ka kɛlɛ bɛ sɔrɔko kɛlɛ de mais fɔ min ye marifako kɛlɛ bɔnmuko kɛlɛ o mɔgɔ tɛ an y'a lakɔlɔsi a ka manda fɔlɔ tɛmɛnen na a nana sɔrɔ kɛlɛ caman tun bɛ yen nɔ a y'o kɛlɛw caman jɔ donc an b'a jigiya Afghanistan kɛlɛ o y'o prévu de ye Amérique sɔrɔsi minnu bɛ yen a y'o lasigi ka bɔ Afghanistan kɔnɔna la donc an b'a dɔn fana an b'a jigiya kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o kɛlen bɛ ka diɲɛ sigi n'o o ye Ukraine kɛlɛ ye n'o yɛrɛ kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛ ɲagami ka diɲɛ bɛ sigi a sen fila kan an b'a jigiya k'a fɔ ko a ka mandat kɔnɔna la o kɛlɛ yɛrɛ bɛna sɔrɔ a la. comment dire ça campagne na a y'a jira ko n'a kɛra président ye a tɛna Ukraine dɛmɛ min bɛ ka se Ukraine ma nin kɛlɛ nin kɔnɔna na ko a bɛna o dɛmɛ tɛmɛ o tigɛ donc maintenant ale a kɛlen ka kɛ États-Unis président ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye a diyara an ye. an kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn ala ka faamuya ko ɲuman di an faamaw ni Donald Trump Américain faamaw ma o dɔrɔn don sinon k'a fɔ ko bɛna falen a ka kɛ i n'a fɔ ko dɔ min vraiment a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ de parce que an ni Amérique cɛ ka jan cogo min na u ka baara cogo n'an baara cogo ka jan i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji donc an bɛ min ɲini dɔrɔn ala ka a ka san naani min a bɛn'o kɛ ala k'a kɛ ɲuman ye
ala k'a kɛ hɛrɛ la. An bɛ segin ka na an ka dunanw ma an ka kumaso kɔnɔ yan an tun ye minnu yira u la jɛmukan kɔnɔ sisan n'o ye Mohamed Kamara ye ka bɔ Philadelphikaw fɛ ani Mustafa Jabi ka bɔ Texas. Awa ɲininkali min bɛ n bolo ka tɛnku aw ma fila la aw ka se ka jaabi di yan o de ye k'a fɔ jamanatigi kɔrɔ Trump n'a sugandira bi ka kɛ jamanatigi ye ko kura a tun ye layidu caman ta a ka kalata yɛrɛ ko fɔ baaraw la min na a y'a yira k'a fɔ ko n'a sigira fanga kunna k'a bɛna fɛn caman de bali. Aw yɛrɛ fɛ layidukan ninnu a bɛna a bɔ a sira fɛ wa? Kuma b'aw bolo an b'a di Kamara ma fɔlɔ. Comme ni bɛ campagne na i bɛ kuma dɔw fɔ walasa mɔgɔw ka se k'i sugandi k'i ka kalata ye ka kɛ président ye. Bon ni donna gouvernance na k'a fɔ mun ye jamana mara ye i yɛrɛ bɛ réalité ye i b'a dɔn ko ajustement ka kɛ i ka propos la. Bon Trump ye mɔgɔ min ye il est flexible quoi, flexibilité dɔ b'a la a b'a dɔn ko comment ça fait ko dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ ko dɔw bɛ yen olu kɛli bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni. Bien que comment ça va b'a kumakan bato mais politique la an bɛɛ b'a dɔn ko fanga bɛɛ tɛ président bolo fanga bɛ se comment ça fait surtout Amérique yan fanga divisé bɛ ka kɛ sigiyɔrɔma 3 de ye. Président fanga côté kelen bɛ président bolo côté kelen bɛ congrès bolo mun ye a tɔgɔ di sariya minnu bɛ sariya sigi côté tɔgɔlen dɔ bɛ justice bolo cour suprême ye. Donc o la n'i y'a lajɛ i bɛ se ka kuma dɔ fɔ i ka campagne la mais n'i ye gouvernance daminɛ mun ye jamana mara ye i yɛrɛ b'a dɔn n'i bɛ se ka ajustement kɛ ou bien n'i tɛ se ka ajustement k'a la. Ayiwa Jabi e ka jaabi ye jumɛn ye o la? Bon madame ne ka jaabi ye mun ye o la an balimakɛ Kamara ye mun fɔ effectivement i bɛ kuma caman fɔ campagne wagati ko n'i nana i bɛ se k'o kɛ mais n'i donna réalité est différent. U b'a fɔ mun ma American foreign policy o b'a k'a makɔnɔ u kɛlɛ caman bɛ kɛnɛ ma comme Ukraine kɛlɛ bɛ Palestine kɛlɛ bɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ Ukraine kɛlɛ nin a ka ca Ala fɛ congrès ni Sénat b'a bolo a bɛna dankari olu ka dɛmɛdɛmɛni na kosɛbɛ mais mun ye Palestine ta ye a bɛna kɛ problème ye dɔɔni parce que mɔgɔ min bɛ Amérique ni Israël cɛ dɔn a tiɲɛ fɔ ka gɛlɛn dɔɔni. N'an y'o fana bolotigɛ lajɛ Middle East kɔnɔ bi yen ka kalan kosɛbɛ acteur dɔw bɛ yen olu bɛna essayer k'u yɛrɛ invité political podium kan Amérique yan n'o ye Iran ye donc n'o dun kɛra o fana bɛna ni challenge kura y'a ka tableau kan mun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mun ye dugu yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye Amérique yan nɔ économie bɛ yan l'inflation o problème bɛ yan kosɛbɛ a bɛ solution sɔrɔ o la n'u bɛ se ka bili ɲɛnamaw kɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a f'i ye cogoya min na kuma daminɛ la démocratie ye fɛn dɔ ye ni i commencera ka na ni démocratie ni commencera ka don démocratie la ni tɛ se k'a bili sara dɔrɔn i b'a bila ka luxury dɔn en ce moment congrès b'a bolo Sénat b'a bolo foyi man k'u dɛsɛ mais a bɛ se ka kɛ bɛn kɔnɔ cogoya min na fasoden bɛɛ b'i yɛrɛ mun kɔnɔna la o de ɲɔgɔn tɛ quoi. Ayiwa n'i ye jateminɛli kɛ ɲininkali a jaabi bɛ di aw fila bɛɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ Amérique ni jamanaba caman bɛ yen minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi n'o bɛ daminɛ Rusi jamana la Chine b'o la Corée b'o la fo ka taa se hali Iran ninnu ma aw bolo Trump ka sigili ko kura ka na Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ a bɛna sɔn ka kumaɲɔgɔnya sira kuraw datigɛ ani nin jamana ninnu cɛ walasa Amérique ni nin jamana ninnu cɛ teriya siraw bɛ se ka segin ka lakuraya wa? Kamara. A ka premier mandat la kɔni ani jamana caman ye sigi ka kuma kɛ san'ale ka na kuma direct tun tɛ Amérique ni Corée du Nord ni ɲɔgɔn cɛ Trump ye o sigi ne bolo a ye promesse min ta mɔgɔw ye k'a fɔ k'a bɛna dɔ bɔ diɲɛ kɛlɛ ninnu na Amérique sen bɛ kɛlɛ minnu na ou bien Amérique indirectement ou directement sen bɛ kɛlɛ minnu na k'a bɛna essayer k'o kɛ ne bolo kɔni Jabi ye kuma min fɔ congrès b'a bolo cour suprême b'a bolo a bɛ se ka dɔ k'o la mais maintenant i bɛ se ka désir sɔrɔ k'a fɔ k'i ni mɔgɔw bɛ kuma mɔgɔw bɛna kuma sɛbɛn réponse min d'i ma fana o fana ye fɛn wɛrɛ ye sinon kɔni a yɛrɛ il a exprimé que ko kuma sɛbɛn n'a nana kɔni a bɛna essayer ka kuma sɛbɛn ka kɛlɛ ninnu ko nɔgɔya ka essayer ka kuma don ani jamana ninnu dɔw cɛ bon ce qui est de l'Iran ale ka position c'est très radical vis-à-vis de l'Iran contre l'Iran t'a dɔn bon mais ko bɛ se ka changer quoi de donner sur le terrain kan bɛ se ka kuma sɛbɛn ka possibilité de ka ko dɔw changer. Ayiwa Jabi e ka jaabi ye mun ye o la?
ne ka jaabi ye mun o la balimakɛ y'a fɔ cogoya min na c'est vrai réalité caman bɛ terrain kan a ka nali kɔrɔ wagati a ye baara caman kɛ mun b'a yira k'a fɔ Amérique tun tɛ fɛn dɔw fɛ u ka politique extérieure la n'o ye ka kuma ni North Korea ninnu ou bien ka essayer ka fɔ ka bɛn kɛ ni mɔgɔ ye n'u bɛ minnu wele ko dictateur parce que doute donna la démocrates caman fɛ kɛ a bɛ janfa la ni Amérique yɛrɛ ye ko ani Poutine ka di ani Kim Jong-un ka di mais ne bolo a ka taabolo o la bi n'an bɛ don min na i ko bi n'an bɛ diɲɛ sumayali fɛ ka se ka basigi sɔrɔ u k'a to a ka baara k'o yɔrɔ in na kuma dɔw la u yɛrɛ ka fɔ don i b'i juguw gɛrɛ i la ka i niw mabɔ dɔɔni pour que i k'a dɔn u bɛ mun na wagati ni wagati k'i labɛn parce que an bɛ don min na i ko bi ni a mana ka fɔ ka bɛn don diɲɛ bɛ tasuma kan quoi an bɛ don min na i ko bi donc Donald Trump n'a sera a kɛcogo la a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka siran ye fɛn dɔ mais a bɛ se ka kɛ sabalibaga ye fɛnɛ n'a a sera a ka kɛcogo la parce que masaya b'a bolo bi a dafalen yɛrɛ quoi. An bɛ segin ni ɲininkali ye kɔfɛ dɔɔni min bɛ tali kɛ Amérique sɔrɔ ko kun kan min jɔrɔ bɛ Amérique jamanaden caman na bi n'i ye jateminɛli kɛ sugu kɔnɔnaw la fɛn bɛɛ sɔngɔ ka gɛlɛn fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛnna courant b'o la internet b'o la da dumuni fɛnw b'o la ka se fɛn caman wɛrɛw ma awa aw yɛrɛ ka jati la sanko essence a bɛna se ka yɛlɛma jumanw kɛ joona kalo 6 natɔ ninnu kɔnɔ n'a nana masayaso la ka se ka o baaraw taabolo fɛgɛya dɔɔni ka fiɲɛ bɔda di maaw ma a bɛna sɔn o ma wa walima kow bɛna to nin cogo la Kamara ne bolo comment ça s'appelle Donald Trump ye businessman de ye a commencé o y'a ka baara de ye a ye promesse ta mɔgɔw ye k'a fɔ k'a bɛna commencer ka ko ka dɔ bɔ vie chère la ka se ka baara kɛ ka se ka ka lajɛ walasa mɔgɔw ka se ka fɛnw san ka dɔ bɔ inflation na ka se mɔgɔw ka se ka wari min sɔrɔ ka se ka taa yɔrɔ jan u mago bɛ fɛn min na ka se k'o san bon président bɛ se ka business ko nɔgɔya mɔgɔw ye mais il faudrait que les capitaines d'industrie qui sont dans la société olu ka essayer ka taa ni président fana ka programme ye walasa ka se ka ninnu problème régler walasa mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ. Ayiwa jaabi e ka jaabi. Ne ka jaabi ye mun ye o la i y'a fɔ cogoya min na fɛn caman bɛ dépend bi na Amérique kɔnɔ kosɛbɛ énergie bolo ma Irak kɛlɛ kɔfɛ Amérique y'a essayé ka indépendance ta yɛrɛ ye énergie bolo ma bi na Middle East la an bɛ pétrole san kosɛbɛ mais an yɛrɛ bi na an bɛ jate pétrole bɔlabaw fɛ mun bɛ pétrole labɔ kɛnɛma mun ye gazi fɛnɛ o fɛnɛ bɛ yen kosɛbɛ n'i y'a ye Ukraine kɛlɛ in daminɛna Europe contrat caman signéna pour que ka se ka gazi sama ka taga kɛ européens dɛmɛ donc businessw préparelen don mais a bɛɛ bɛna dépend gouvernement ka volonté la a bɛ se ka impôt nɔgɔya u ma cogoya min na a bɛ baara caman créer n'i y'a jateminɛ fɛnɛ a tagamaɲɔgɔn ye Elon Musk ye mɔgɔ do ala y'a kɛ mɔgɔ hakili duman ye wa business ka d'a la kosɛbɛ Elon Musk kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ a sera k'ale fizew bila ka taa sanfɛ ka murumuru la segin ka na labila duguma tuguni ka sɔrɔ a ma tiɲɛ o bɛ miliyari caman sɛbɛn Amérique gouvernement kun dans les jours à venir n'o businessw dira ma a bɛ ka na ni hakilina kuraw fɛnɛ n'o ye AI ni technologiw ye mun bɛ se k'a to baara kura dɔw bɛ boloda mun bɛ adamadenw yɛrɛ ka baara fanga bonya ka se ka diɲɛ ka besoin ta donc olu hakilina ɲɔgɔnna minnu caman b'a kɔ businessmanw dɔ n'a sera k'u sigi ka labilaliku ye a bɛ se ka kɛ yɛlɛmaba ye Amérique ka prospérité kura ma tuguni parce que a yɛrɛ ɲuman na ko ka Amérique lasegin kura ye tuguni quoi. Ayiwa dakuruya damadɔ baw waati dafatɔ don fɛn min ye dunanw ka doni ka bɔ ye dun aw bolo a bɛna mun fɛɛrɛ ko la baw a tun y'a yira k'a fɔ k'a bɛ don sow kɔnɔ ka maaw woloma ko k'u labɔ aw yɛrɛ bolo kuma kun do ten walima a bɛna se k'a waliya Kamara. Ne bolo o ye campagne kuma de ye parce que comment ça s'appelle 15 millions de personnes qui travaillent comme minnu bɛ baara kɛ Amérique yan k'a fɔ k'i b'olu bɛɛ labɔ jamana kɔnɔ dongele o kuma ka kɛ fɛn dɛ parce que économie tɛ se k'o supporter diɲɛ économie yɛrɛ tɛ se k'o supporter. Ayiwa an ka waati dafara an bɛ foli k'aw fila bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye Mohamed Kamara ye ka bɔ Philadelphie kaw fɛ yen ani Mustafa Jaabi ale fana ye maliden min sigilen don Texas k'a fɔ aw ye an ye min sɔrɔ bi Mali kura kunnafoniw kɔnɔ k'a lase aw ma Amérique jamanatigi sigi kalata jaabiw bɔli kan o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.